Anto émission daminɛ la courant tigɛra an na an tɛ jigin mɔgɔ la est ce que y'a faamu a yɛrɛ bɛɛ bɛ jamana in situation dɔn bi sécurité de ka gɛlɛn an ma fɔlɔ an bɛ tila ka na courant ko la donc a y'a partager kabako belebeleba dɔ kɛra bi tuguni balimaw n'a bɛ fɛ ka bɔ a kalama jan balimaw Faransi kun kɛlen bɛ ka anw faga de k'an su don quoi ji Faransi kun kɛlen bɛ ka ko kɛ anw na i b'a dɔn an ka dirigeant minnu tɛmɛna balimaw walahi u ka kan ka wele ka compte rendu kɛ dirigeant minnu tɛmɛla kabiri est ce que y'a faamu 1970 u ka kan ka wele Mali ani Niger k'u wele k'u ɲininka ninnu ye ko sugu dɔ k'aw ni Faransi cɛla la balimaw walahi a tɛ se ka lakali u ye accord kirikara accord kuntan dɔ de kun kɛ an n'u cɛla la an bɛna an da don accord la an kun b'an si kɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la quoi an b'an si kɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la Faransi bɛ k'an joli min an yɛrɛ tilala ka taa an tɛgɛ nɔ bila papiyew la tuguni o de la an tɛ nin transition sɔrɔ sara sɔrɔ Mali ni Niger u bɔra a bɛ n ka page kan u bɔra sisan Mali ni Niger ka u bɔ c'est à dire k'u retirer ka bɔ sɛbɛn dɔ la u ni Faransi kun bɛ sɛbɛn min na est ce que y'a faamu an bɛna an da don a sɛbɛn kɔnɔ ko la a sɛbɛn a kɛra kun jumɛn ni kun jumɛn kama laɲini jumɛn kun b'a kɔnɔ pourquoi Mali kun tɛ se ka développer nin temps kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ i bɛna élément de réponse baden de sɔrɔ anw yɛrɛ de taara convention kirikaraw kɛ mais o de la an bɛ Assimi Goïta Abdramane Tiani Choguel ni c'est à dire ni génération min nana an bɛ u fo u nana ka na mɔnɛ de bɔ an na donc maaw deli a ye partage teliya joona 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 n balimaw parce que kuma in a nafa ka bon k'u ka tila ka a signaler quoi parce que n ye ko ɲɛɲini n ye accord ye n taara don a kɔnɔ tuguni k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn est ce que y'a faamu ko pour que kana se k'a expliquer aw ye parce que n y'a fɛn bila est ce que y'a faamu n ka page kan accord min dénoncera mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ ko k'a kɔrɔfɔ bamanankan na bon a ko in c'est un peu compliqué f'i k'a ɲini k'a faamu de fɛn sugu min don pour que i ka se k'i da don a la donc je veux le maximum de partage a ye cœur bila a y'a bila groupe WhatsApp groupe Facebook a ye cœur digi a ye partage de augmenter plus a bɛ partage kɛ u tɛ se ka vidéo signaler plus partage fanga bɛ bonya u tɛ se ka vidéo u tɛ se k'a signaler donc a ye partage augmenter pour que n ka n da don a la sisan je veux que le nombre de partage augmente rapidement au temps kɔnɔ an b'an ka partenaires fo balimaw a bɛɛ ka thé Ashura consommer c'est le meilleur thé au Mali arôme goût min b'a la est ce qu'il y a faamu c'est incalculable plus i bɛ thé Ashura consommer i k'a bila i kunna i bɛ ka chômage de kɛlɛ c'est implanté dans 17 pays k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kane belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ ka Seku Sogore fo est ce qu'il y a faamu nin yɔrɔ la ka Mugadam Kamara fo ka o tɛmɛlen kɔ ka Seku fitinin fo n'o a denkɛ ye o tɛmɛlen kɔ ka a tɔgɔ an ka serifukɛ n'o ye Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi jamana mɔgɔw yɛrɛ de ye papier di serifukɛ ma k'a ka fura bɔ kɛ n balimaw Tiami ka furaw diɲɛ don o don an bɛ ka kabako ni révélation de ye ni mɔgɔ bɛ serifukɛ ka fura la i jija i ka weleli kɛ 75 64 10 10 75 64 10 10 est ce qu'il y'a faamu donc n'i ye o kɔri i bɛ a sɔrɔ ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura Morikɛ ka kuma man ca est ce qu'il y'a faamu ni mɔgɔ minnu mago b'a la an bɛ a ka numéro d'u ma inbox la donc balimaw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ yanni dibi ka don rapidement a b'a dɔn convention belebeleba dɔ de tun bɛ Mali Niger ani Faransi cɛla la mais u jamana kelen o kelen bɛɛ y'a décider à l'époque u bɛɛ ni Faransi ye convention in n'o ye bɛnkan ye u bɛɛ y'a signé individuellement mais sisan comme AES bɛ sen na Alliance des États du Sahel i b'a ye u nana fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka bɔ convention in na mun ni mun de tun bɛ convention in kɔnɔ m'a ɲɛfɔ aw ye rapidement yanni dibi ka don parce que courant tigɛlen don donc fɛn jumɛn de tun bɛ convention in kɔnɔ n'i ye convention in ta k'a lajɛ convention in kɔnɔna la est ce qu'il y'a faamu a signera 1972 convention in signera Mali ni Faransi cɛ a signera Niger fɛnɛ ani Faransi cɛla la a convention in kun b'a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali ni Faransi cɛla la
Niger ni France cɛla la ni jamana fila ninnu n'u bɛ ka baara kɛ sisan c'est comme ni France ka société o n'olu bɛ ka baara kɛ Mali la Niger ka société o et France ka société o n'u bɛ ka baara kɛ Niger ko donc ou bien ni Mali société o ni olu bɛ ka baara kɛ France ou bien ni Malien minnu est-ce qu'il y a faamu a tɔgɔ ni Malien minnu ni sɔrɔba b'u la n'olu bɛ ka baara kɛ France i b'a dɔn ko convention in b'a jira k'a fɔ ko u kana impôt sara ko n'i ye impôt sara jamana min kɔnɔna la i kana sara jamana dɔ in kɔnɔna la misali suru ye mun de ye sisan est-ce qu'il y a faamu a y'a partager pour que n ka don a la a misali suru ye ko France entreprise minnu bɛ France tɔgɔ la ani sɔrɔ minnu bɛ France tɔgɔ la yɔrɔ France ka entreprise ka ca Mali kɔnɔ ko donc ko n'o entreprise fɛn fɛn bɛ Mali la sisan o entreprise ninnu a y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ impôt min ma ko impôt sur les revenus san mana ban société ka impôt société ka sɔrɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan société bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ sisan est-ce qu'il y a faamu impôt dɔ de ka kan ka sara o la donc ko ni France ka société bɛ Mali kɔnɔ ko san mana yɛlɛma u mana sɔrɔba min kɛ n'u ka kan ka o impôt n'a wari kasabi ka bon n'u ka kan ka o sara Mali la ko France ka n'o sara Mali la tuguni dɛ ko France ka o sara est-ce qu'il y a faamu France impôt mɔgɔw ye donc u ka société minnu bɛ Mali la u bɛ impôt min sara sur les revenus san kɔnɔ sɔrɔ bɛɛ mana kɛ u ka chiffre d'affaires u mana wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc sɔrɔ tɔ bɛ to min ye n'u ka kan ka impôt sara en principe o kun ka kan ka sara Mali de ko mais ko France société k'o sara France ye kabiri u ka jamana kan u kana di Mali ma dɛ u k'a sara France ye donc Mali fɛnɛ société minnu fɛnɛ bɛ France a ye ko in la a yɛlɛko ma yɔrɔ min ye Mali société minnu fɛnɛ n'olu bɛ France sisan donc n'i y'a o société ta k'a lajɛ olu fɛnɛ mana sɔrɔ min kɛ san kɔnɔ donc u ka kan ka impôt min sara n'a bɛ f'o ma sur les revenus ko impôt u k'o sara Mali état ye u kan'o sara France ye balimaw aw ni Ala cɛ Mali société joli bɛ France est-ce que Mali yɛrɛ ka société bɛ France est-ce que Mali ka société yɛrɛ bɛ France donc pratiquement i b'a sɔrɔ n'a bɛ yen mɔgɔw ka a bila commentaire la est-ce qu'il y a faamu n'o ka sɔrɔ a bɛ yen mɔgɔw ka bila commentaire la ni Mali ka société bɛ France n'o ka sɔrɔ Niger ka société bɛ France donc France de ka société ka ca Mali la France de ka société ka ca Niger donc i b'a ye ni accord in a bɛ France de favoriser ko donc n'u ka société min bɛ Mali la a bɛ Niger san mana yɛlɛma u ka kan ka impôt min sara u ka sɔrɔ la ko impôt ko k'o sara France ye donc en contrepartie ni Mali ni Niger fɛnɛ ka société ba minnu bɛ yen an'u ka entreprise ba minnu fɛnɛ n'o bɛ sɔrɔ France dugukolo kan donc ko san kɔnɔ ko n'u ye impôt min sara u k'o sara n'u ye impôt min sɔrɔ sur le revenu u ka tɔnɔ la k'u ka o impôt sara Mali état ye donc balimaw an ɲɛ bɛ namara la wa France de dun ka société ka ca France ka société bɛ an fɛ yan nɛgɛjuru sira la est-ce que a y'a faamu nɛgɛjuru sira la u ka société bɛ an fɛ yan u ka société bɛ an fɛ yan tajiko domaine na u ka société bɛ Niger n'i y'a ta k'a lajɛ uranium ko domaine na u ka société baden u ka société an'u ka entreprise misɛnnin baden bɛ yen donc kabini 1972 ko ka accord dɔ kɛ k'a kana kɛ impôt sara fila ye n'a bɛ fɔ impôt min ma impôt genre ka ca impôt sur le revenu n'o de ye san kɔnɔ i bɛ tɔnɔ belebeleba min sɔrɔ i ka kan ka sara dɔw kɛ n'i bɛ jamana min kɔnɔ i ka kan ka o impôt sara donc sisan o sɔrɔ belebeleba min ka kan ka kɛ est-ce qu'il y'a faamu n'i ka kan ka impôt sara o la parce que i bɛ jamana min kɔnɔ a baara bɛ ka kɛ yen de i ka kan ka impôt sara ko o impôt ko k'o wari ta k'a di France ma donc an ka o impôt France ka société ba minnu bɛ an ka jamana la ale ni Niger depuis 1972 a bɛ fɔ impôt min ma ko sur le revenu san kɔnɔ u ka musakabaw u ka kan ka impôt min sara Mali ni Niger depuis 1972 o impôt k'a bɛɛ bɛ sara France de ye a impôt n'a taxe a bɛɛ bɛ sara France de ye c'est à dire u ka entreprise bɛ ka baara kɛ an ka jamana la mais impôt sur le revenu ko u b'o sara France yɛrɛ état ye ko n'o sara France état ye ko nafa t'a la tuguni k'u k'o sara Mali état ye balimaw est-ce que a bɛ ka ko in faamu donc i b'a ye k'a fɔ an kun bɛ kunfɛ baara de la i b'a ye k'a fɔ an kun bɛ k'an si kɛ san joli
an yɛrɛ bɛ ka an yɛrɛ minɛ k'an ci k'an ta k'an di Faransi ma Faransi ka an tulu bɔ Faransi ka société hakɛ min bɛ Mali la n'a fɔra k'olu k'u ka impôt sara Faransi de ye k'u kana sara état malien Mali bɛ mun de sɔrɔ Mali bɛ mun de sɔrɔ Faransi ka entreprise joli bɛ Mali la n balimaw aw ka dɔ fɔ an ye aw yɛrɛ bɛ a dɔn donc wa entreprise min bɛ Mali kɔnɔna la a ka ca tellement c'est tellement nombreux n balimaw k'olu ka impôt min fana bɛ sara revenu na n'o de ye san mana yɛlɛma u ka musaka bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka kan ka impôt min di ko impôt kana sara Mali ye k'o ka sara Faransi ye u kun y'o accord de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ depuis 1972 o accord de kun fana bɛ Niger ni Faransi cɛ donc Mali ni Faransi de fara Mali ni Niger de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ Faransi ma k'u ka o convention in u ka o bɛnkan in ko olu y'u sen bɔ o la k'u sen tɛ o bɛnkan in na tuguni n balimaw k'u sen tɛ o bɛnkan in na n balimaw ja an kun bɛ ka an si kɛ Faransi b'an ka jamana la u bɛ ka dégâts k'an ka jamana la u ka impôt fana k'o bɛ sara Faransi de ye n balimaw aw ni Ala cɛ anw bɛ se ka arriver nin kan kan ko ni Mali société min fana bɛ Faransi ko ou bien Niger société min bɛ Faransi n'u bɛ Mali tɔgɔ la ko société u fana ko san kɔnɔ ka impôt min bɛ sur les revenus i b'a ye k'a fɔ n balimaw ko o impôt ko maliyɛnw fana ka o sara Mali état ye parce que u b'a dɔn société ɲɛnama tɛ yen en même temps min y'a kabako ye tuguni est-ce qu'il y'a faamu balimaw a y'a kɛ to tan tɛ n bolo ka lumière minɛ a y'a kɛ to min y'a kabako ye tuguni ni convention in signera Mali ni Faransi cɛ mais au-delà de ça ko ni convention in ko Faransi bɛ Europe bɛɛ de représenter Faransi bɛ Europe alors que convention mun ni Mali de cɛ dɛ ko mais ko Faransi bɛ Europe bɛɛ de représenter ko Europe société fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Niger kɔnɔ san mana yɛlɛma u ka tɔnɔ mana ban u kan ka impôt min di Mali ma k'u k'o tɔnɔ bɛɛ sara Faransi ani Europe ye alors que olu de dun ka entreprise ka ca anw fɛ yen anw ka entreprise tɛ olu fɛ yen ne yɛrɛ kɔni hakili t'a la Mali entreprise min bɛ Europe n'a bɛ a bɛ se k'a fɔ n ye ne hakili t'a la Niger entreprise min bɛ yen n'a bɛ immatriculelen don Nigériens tɔgɔ la n'a bɛ Faransi ale ni ko timbre yɔrɔ n'i bɛ dossier monter k'an ka timbre ni fɛn sara est ce que i y'a faamu ko n'i ye timbre sara Faransi k'i kana timbre sara Mali la ou bien ko n'i ye timbre sara Mali la i kana timbre sara Faransi donc balimaw an ɲɛ bɛ nin janfa sugu nin janfa qualité o de tun b'an ni dirigeants cɛ Faransi dirigeants cɛ i b'a ye k'a fɔ nin accord nin tun bɛ kabini 1972 Assimi ani Abdraman Tiani ka bɔ Niger u y'a accord bɔrɔtɔ k'u sen tɛ a accord la parce que u bɛ fɛ Mali an ka sɔrɔ ka kɛ an ta ye u bɛ fɛ Mali a nafasɔrɔ siraw Malidenw de ka a hɛrɛ sɔrɔ Malidenw de ka hɛrɛ sɔrɔ balimaw a b'a ye k'a fɔ nin ko belebeleba de kɛra bi Mali ani Niger u y'u sen bɔ Faransi ka ni manamana ko la wa nin b'a yira k'a fɔ est-ce que i y'a faamu nin bɛ fɛn dɔ yira an na a b'a yira an na k'a fɔ ko n balimaw don n'a nataw la nin y'an bɔtɔ ye est-ce que i y'a faamu CFA kɔnɔna la donc lien fɛn fɛn b'a ni Faransi cɛ sur les liens économiques a lien ninnu bɛɛ coupé tɔla de filɛ nin ye o bɛ ka lien ninnu bɛɛ de waraka sa ne yɛrɛ kun t'a dɔn kabini ne ka kodɔn ma deli k'a mɛn ko nin accord bɛ yen kabini n ka kodɔn ma deli k'a mɛn ko nin accord sugu bɛ Mali ni Faransi cɛla la n balimaw bon a filɛ ka bɔ o de kalama n ko n bɛ n teliya k'o de ɲɛfɔ n tɛ se ka vidéo continuer a yɛrɛ ɲɛ bɛ dibi bɛ ka don n ko n bɛ vidéo daminɛ est ce que i y'a faamu ni n ko n bɛ vidéo daminɛ a y'a ye k'a fɔ est ce que i y'a faamu a tɔgɔ courant tigɛra bon c'est pas grave a kana jigin n'a quoi donc j'espère que n bɔra ka fɛn min ɲɛfɔ aw y'a faamu donc contrat a tɔgɔ accord dɔ de tun bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani Faransi cɛla la il paraît que ka Burkina fɛnɛ kun sen b'a la n bɔra ka Burkina bɛ dɔ ka commentaire ye mais Mali ni Niger de communiqué kɛ conjointement donc ko société française n'u bɛ Mali kɔnɔ k'u to Mali kɔnɔ yɔrɔ ka société o téléphone siraw b'a la an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ tajiw b'a la restaurant b'a la a ka ca quoi donc ko société o k'olu kana impôt sara Mali ye k'u k'u ka impôt sara Faransi de ye k'u k'u ka impôt sara directement Faransi ye wa Faransi accord in kɔnɔna la ko Faransi bɛ Europe bɛɛ de représenter Faransi kelen a bɛ Europe de représenter donc Mali ni Niger de ko k'o dabila ko est ce qu'il y'a faamu ko Mali ti fɛn sɔrɔ a la Niger ti fɛn sɔrɔ a la ko a accord k'u sen t'a la tuguni parce que i b'a ye k'a fɔ olu ka société ka ca anw fɛ yan n'a fɔra société ko o impôt k'o tɛ sara Mali ye o bɛ sara Faransi de ye ko ni Mali société min fɛnɛ bɛ yen olu fɛ yen k'olu fɛnɛ ka impôt ko n'u y'a sara Mali ye k'u mago tɛ k'a sara Faransi ye n balimaw janfa bɛ yen dɛ
Ni accord in eba America kadime eba e ka fa déséquilibré lendo. Eba accord in déséquilibré lendo. Donc eba e ni ne kuma ngolo ka yen fa ya balma ken ya odenge fa amara si la juri chercheur. Quand balma ke segu tungara ka foni yoro la ani gandi malien balma o bega do o ke o nomera Dubaï. Est-ce qu'il y a famu pour que kata Mali représenter activiste kunda web télé kunda o nomera Dubaï événement pas de la bega do o ke oui. Est-ce qu'il y a famu o temele Adama Samake Kelendo ka wele bla bema le 16 décembre hôtel de l'amitié la kata demsenou demain noé fondation Allegria ka Mali demsenou anga musomanu ka demain yini ka douma pour que wase ka baraku yere ko kisi prostitution ma ko kisi délinquance ma ko kisi drogue tama balmo beki dida le 16 décembre ani bise ka demain minge ka Adama Samake demain balmo abeka dida ka ke donc vidéo sera à Banroma ka segingana a foye jigitugu murke noye Cheikh Soufi Ibrahim Bouare aka garsige safne anaka siritigelan safne balmo abia donc ni mogo munu mogo bala ibe weleli ke 75 58 76 32 ani aka tulubara fene bi an tulumi ni ya muna be gardige dawla alini atoko ani ka bonya daika mogo be ka tulu in sanko jugu aka numéro ye 75 58 76 32 75 58 76 32 numéro mogo bala donc balma ambe vidéo bla re nyebe ça dit courant tigera on est akadaye ka développer mais courant tigera donc amba bla ka Fatmata Yan Batuli fo avec ka fantaw demeli minge avec ka bara minge est-ce qu'il y a famu fantaw demeli la ani ko bega tiga carte biométrique ta ni vraiment ni mogo munu me feka ndeme nga studio ko la re nyebe courant tigera na ambe studio barala ambala ambe fait mois de décembre a gagné ambe ka émission nge studio kono donc studio ko amusaka ka giri ayre ay d'orge déjà groupe ko be ana est-ce qu'il y a matériel misen chama ko be ana do yan demere mais alsa ako abe doni bo décembre kon ni ala ni kira son ambalmo abe anga studio donc ni munu be feka ndeme ibe wolel ke 77 67 00 17 77 67 00 17 ni ala sona ni wolel ko la deme ban so assalamu alaikum